N'a ko ko kɔni sanama fulakɛ y'o ye a ka misiw bɛ tɛmɛ tɛmɛ la u bɛna a ka misiw bila mɔgɔw ka foro la han nin ye ko ye n tɛ ko ye dɛ walahi ko tɛ o ko tɛ ko maa b'a kɛ maa la. Majuguba. Han. I ni ce. Nse. Majuguba. Han. I bɛ ka jogo kura min daminɛ foro kɔnɔ a tɛ ɲɛ han. O ye mun ye. E y'o ye e kɔni mana soli ka don kɔ kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ dɔrɔn n'an ka daba ma tunu an ka rasoir bɛ tunu walima i bɛna an ka ɲugu bɛɛ tigɛ ka taa n'a ye ka so Majuguba i fana ka jateminɛ sa adamadenya la sigiɲɔgɔn ka gɛlɛn. Ayi ayi papa a ɲɛɲini ne tile kelen ne ma maga foro kɔnɔ foyi la yan nɔ fulakɛ n'a ka misiw de bɛ tɛmɛ yan kuma bɛɛ n'u ma mɔgɔw ka binw ɲimi u bɛ mɔgɔw ka salatiw ɲimi yan n yɛrɛ ye kelen bɔ o don fo k'a sen kari. Majuguba ɲugu minnu tigɛlen nin fulakɛ ka misi bɛ se ka nin bɛɛ kɛ wa. Fulakɛ ka misiw nɔ don. U nɔ don kunun n bɛ bɔ so waati min na n nana sɔrɔ a ka misiw bɛ ka tɛmɛ u bɛ ka i ka binw fɛnw ɲimi yan ɲugu ni fɛnw ɲimi yan n ye kelen bɔ fo k'a sen kari ɔ e bɛ n'i jɔ ne ma bi ko ye ne nɔ ye a ɲɛɲini ne tɛ. Aa Majuguba i bɛ yafa ma. Aa ne tɛ dɛ. Ne tun m'a faamu. Ne hakili la n ko e de bɛ ka ɲugu ninnu kari yan. Waati bɛɛ i bɛ na mais fulakɛ tɛ wa. Majuguba walahi ni fulakɛ nana yan bi a tɛmɛtɔ n'an ye kɛlɛ daminɛ k'i da don a la dɛ. Ayi ne da tɛ i k'i sen bɔ a la walahi n bɛ molobaliya bɔ fulakɛ la fulakɛ bolo ko anw ye dangadenw de ye wa. E n'a fɔra k'anw cɛkɔrɔbatɔ bɛ wuli den fajiri ka na foro kɔnɔ i bɛna misi bila o la k'o dun o bɛ ɲɛ o bɛ ɲɛ wa. O tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ. N m'a yira fulakɛ la k'a fɔ ne ye maa min ye dugu in kɔnɔ a bɛ na ne dɔn. Ayi a tɛ ɲɛ. E tɛ maga maalankolon wa. Hɔn payi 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 payi. Baasi tɛ n se. Fulakɛ i ka manamana ko a kun ta ka bɔ an kan. O ye bi ta ye wa. Bi ta y'o ye dɛ. I ye min kɛ a ma diya ye han. E b'i ka misiw bila tungara joona na u kana don mɔgɔ ka kɔgɔ la ka mɔgɔw ka ɲugu bɛɛ ɲimi. Papson ni ne ka misi. I ka misi y'a dun yan. I ka misi y'a dun yan. Min y'a fɔ n ɲɛna k'a y'i ka misi yɛrɛ sen kelen kari. Walahi ne ka misi yɛrɛ tɛ tɛmɛ yan. Ayi fulakɛ bɔ n kunna sa e bɛ tiɲɛ fɔ wa? E bɛ tiɲɛ fɔ wa? Jɔn y'a fɔ ko ne ka misi. Ne t'o tigi f'i ye fulakɛ aw cogo dɔn ne la koyi. Aw ka baara de n'an m'a bila mɔgɔ ka foro la a bɛ taa bila mɔgɔ ka kɔgɔ la. Ni ne y'a tigi dɔn walahi ne b'a tigi dɔn i ko dɔn ni tɛgɛrɛ ka fara e yɛrɛ kan. Fulakɛ n bɛ min f'i ye bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i ka misi donna n ka foro la n bɛ taa tugu i la. Papson i bɛ taa tugu ne la. N bɛ taa tugu i la walahi. N'i ka misi donna n ka fulakɛ tuguni walahi n bɛ taa tugu i la. Papson i bɛ taa tugu ne la. N bɛ taa tugu i la fulakɛ e maalankolon. A y'a dabila sa a y'a dabila sa aw cɛkɔrɔba a y'aw miiri kɛlɛ ma sa fulakɛ n k'i ka sabali. Fulakɛ. Fulakɛ. Fulakɛ fulakɛ he ha fulakɛ. Papson i b'a kɛ. Fulakɛ e ka bɔ a kan sa e ka bɔ a kan. Walahi n'i wulila fulakɛ n b'i faga. Fulakɛ ka sabali. Fulakɛ ne tanuna de walahi. Fulakɛ ka sabali fulakɛ ka sabali. Ayi m'a to ne ma. E ka sabali sa e ka sabali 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 a sabali. I dabali i y'a ma dege. Sabali i ka minɛnw ta. Fulakɛ ka sabali. I I bolo de dusu la i bolo de dusu la. Ne ti dɔgɔya dɛ. Awɔ awɔ hɔn. Wa mɔgɔ min y'a fɔ a ye ko ne ka misi donna ni ne y'a fana sɔrɔ. A bɛ juguya nin. Non i t'o tigi sɔrɔ i t'o ye. O t'o ye nafigi tɛ ye koyi. Taa e ka sabali. Awɔ e ka sabali e ka sabali. I ka bere. A filɛ i ka bere filɛ. Ne ti donna la. Awɔ. Taga. Majuguba a bɛ min. I ja sigi sa. Majuguba fɛn bɛ min. A y'i ja sigi. Majuguba. E ja sigi sa. Walahi kun ka to ɲɔgɔn na. Majuguba. Ne kuma fulakɛ i bɔ fulakɛ wula min fa yan. Majuguba ne talen ɲɛna nɔ. An ne talen ɲɛna nɔ. I ma talo i ma talo. Walahi. Papa. Majuguba. Ko cɛ dɔw fisalen min ye tɛ koyi. E de y'a to fulakɛ ne bi. Walahi e de y'a to fulakɛ ne. A ka ɲi sa a ka ɲi sa. N'a kun tɛ. A ka ɲi. Majuguba ne tɛ wala fulakɛ ɲɔgɔn fila tɛ se ne la. E ka sabali sa. E ye nafigi de ye. Awɔ e ka sabali. Walahi bilahi e ye nafigi de ye. I bolo da N tɛ ka daba ye. Majuguba walahi tɛ fulakɛ to yen. Awɔ e ka sabali. N'i y'a to yen Ala kana fɛn ɲɛ. Awɔ sabali sabali. E ni fulakɛ n t'aw si to yen. E na e de y'a to fulakɛ ne bi. E ka sabali. N tɛ foyi faamu. Alahu akibaru denw ni sisan filaw fɔlɔ filaw ni sisan filaw tɛ kelen koyi. Ko filaw fɔlɔ sisan filaw kɔgɔlen don u kɔnɔ. A y'a ta k'a sama dugu ma hali kunkan t'a bɔ a la hali kunkan t'a bolo a k'a jeni mɛ den ka di dɔɔni. Ee Ala nin ye maaw tɔɔrɔ sa.